San saba ka dɔgɔ o ka dɔgɔ a mana wagati o wagati ta walasa jamana in ka ɲɛ an b'o de kɔ an mako bɛ san caman de la sabula maa ninnu olu de an ka jamana tiɲɛ Niger bɛ cogo min bi a tɛ se ka ɲɛfɔ Faransikan jɔn minnu bɛ CEDEAO jamanaw kunna a y'a f'u ɲɛna ko an bɛ k'u makɔnɔ yan furancɛ fanga san saba tiɲɛ yɛrɛ la ne bolo u ka ca ne ko nin bolo a tiɲɛna u ka ca min ka di ne ye a ka dan kalo saba ɲɔgɔn ma n'o tɛ san saba tiɲɛna o kuntagala ka jan wa o ye simanw ta ye an kɔni tun bɛ yɔrɔ min an mago tun bɛ maa la tiɲɛna min bɛ se ka na an ka jamana in dilan ka di an ma n'o tɛ san saba ka ca min kɔni ye CEDEAO ye a tiɲɛ yɛrɛ la anw tɛ CEDEAO ka ko la bilen sabula fɛn dɔ de bɛ kɛlɛ la maaw tɛ min kalama n'a fɔra kɛlɛ ka kɛ Nigerikaw dɔrɔn tɛ nka hali jamana dɔgɔrɛ minnu bɛ ka kɛlɛ in labɛn olu fana ka dugudenw bɛ Niger yan. Ils sont parmi nous. Je suis là pour le Niger en tant que militaire. Ne ye jalatigi ye wa ne bɛ yan Niger de kama ne bɛ sa Niger ko la n'a fɔ Tchani bɛ ka min kɛ bi Tchani y'a ni bɛɛ di Niger ma bi wa ne fana bɛ ni bɛɛ di Niger ma jamanadenw kama ɲɛmaa ye ɲɛmaa de ye a ye sɛgɛ sugu bɛɛ kɛ Niger ko la wa anw minnu ye sɔrdasiw ye anw bɛ o dɔn a ye bi wa n b'a dɔn fana jamanadenw fɛn o fɛn bɛ yan u bɛɛ bɛ o dɔn a ye jamanaden fɛn o fɛn bɛ yan o bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la wagati bɛɛ lajɛlen o y'u ni bɛɛ ta ka di Tchani ma ani sɔrdasiw bɛɛ ma. Forces militaires ils ont donné leur cœur 100%. Quel CEDEAO? Il n'y a pas de CEDEAO. CEDEAO jumɛn? CEDEAO tɛ yen koyi maa saba dɔrɔn de ye CEDEAO ye CEDEAO ye maa saba dɔrɔn de ye wa o ko banna ka ban.